J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, doctorate Jamonyese, bien tout la demande la koi, Fiao, Foaka sur Ie Banane Cardon Nakari, Meme Gasabe Gasaka Dangarika, Armadeka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin Fiao, Foaka sur Ie la Colson Mastegere, a Flair Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Kalabankoua. 20 santé barrage Maïsa, Nimbera de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigé. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si Galo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lagolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au Kofe, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpala de l'Edesledo, école de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Clan Ombert Kalabangoya, Hôtel Wasulu Kofete, Joy, Waligere Negatiu Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan yes, Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasirad nama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko diba, fo dugu andugu. Dun wara tade. O ko ni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone, ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitalou, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniou, boulangerie, supermarché, hôtel, barou, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP KSI Seukaou Fei.
Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKS ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'u dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKS ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Baw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye araba ye tubabukalo tile 23 san 2024 octobre an bɛ ale kɔnɔna na wulada in na yaasa ka se ka baaraw k'olu latɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an ka chaîne YouTube ale kan ale ni Facebook sanfɛla la sa Keba Jalo ale bɛ yan k'o baaraw bɛɛ lajɛlen timɛ Keba wula in na wolomasiri tabaw ye wulikajɔba minnu kɛ an nana an da don la k'olu ɲɛfɔ maaw ye an ye a ye k'a fɔ fana min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen préfet olu ka kalikasiyɛn o kɛra bi maa min tun minɛna an sɔngɔkaw fɛ yen kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko ale bilara wɔlɔfɔw fɛ yen sa nin waati in na min ye cɛbɔw ka yɛrɛkofɔ ye n'o ye wasaden kalata ye o baaraw ma daminɛ fɔlɔ nka ɲɛbilaw la an ɲɛ bɛ min na an na ɲɛfɔli k'o la an balimakɛ Papis Jalo n'ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen min kɛra ye ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛnɛw la Turkikaw fɛ bingali dɔ kɛra bi o bingali kɛra cogo min na sa Bamancɔre ni ka walekɛbaw fɛ an na dɔ fɔ o fana na États-Unis kalata tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye ko kumaw bɛ ka jan kosɛbɛ Keba nin waati in na a bɛ faamu Paris Saint-Germain ko a ye maaw jigi kari dɛ sabula maaw kun jigi dalen don a ka yɔrɔ min na ko o ma se ka sɔrɔ ye PSV a ye Doven don an t'a dɔn Doven de don ko olu taara filanin bi de k'u fɛ u y'a kɛ cogo di de Keba n t'a dɔn sini 6 wa sini 6 ko bɛ jouer Real fɛ o fana ye bi a tɔgɔ vernis 6
o bɛ ni kana kɛ grand ko den tɔgɔma ɲɔgɔnna yɛrɛ verni o tɛ verni PV de ya n'ale fana kɛra verni ye o ɲɛna kosɛbɛ an bɛ tila sa ka nin bɛɛ lajɛlen woloma a bɛ se k'a faamu cogo min. an filɛbaw ni a lamɛnbaw k'aw ko kura tuguni keba kunungo ko dɔ kɛra tubabulakaw ka télévision soba la n'o y'u ka France 24 ye keba a ye maaw kamana guwan nga a m'anw kamana guwan sabula mun kɛra o ye k'a fɔ u ka kunnafonidila min bɛ yen n'anw yɛrɛ ka maaw ye plainte don a contre la keba a ye kuma di Amadu Kufa ma o ma d'aw ma dɛ u tilara tuguni k'u ka maa falen minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna ye k'olu wele ka na u sigi keba yani kibaruya in yɛrɛ ka di fɔlɔ kuma ka di Amadu Kufa ma France 24 sanfɛ u ye ngamu de gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛna na kuma an ye ɲininkaliw fɛ ɲininkali 15 ɲininkali 120 keba nin ye maa caman gwa a kamana na sabula nansaralakaw yɛrɛ olu yɛrɛ ka kuma lasew la u ko kunnafonidila min ye ka ninjuga wale ni bamaca wale kɛbaw i n'a fɔ u yɛrɛ b'a lakali cogo min u ka sɛbɛnw na o de la an kɔrɔkɛ n'o ye ORTM directeur kɔrɔ ye Salifu Sanogo ale ye sɛbɛnni k'a ka bi k'a yira k'a fɔ k'u ye min kɛ k'a bɛ fɔ o ma ko apologie de terrorisme keba apologie de terrorisme tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko fɛn o fɛn n'i b'o kɛ n'o bɛna ni bamaca wale ni juguya wale mɔgɔw kɔkɔrɔ donni ye a ɲanginen don Faransi ye jamana ye jamana min ni jo sariyaw lafasalen don a fɛ nka sariya kisɛ minnu sigilen don u fɛ yen keba u yɛrɛ ka sɛbɛnw dɛ ni maa o maa e bamaci wale kɛbaw ni juguya wale kɛbaw k'u kɔkɔrɔ don k'u ka waleyaw sinsin k'u dɛmɛ ka senkɔrɔma tondoni ta ka ɲɛsin u ma keba san 7 i b'o kɛ kaso la min ye euro wari 100,000 ye i b'a o sara sabula o b'a yira k'a fɔ e kɔni ye ni juguya ni bamaciya adamadenw halakili ni adamadenw ta tiɲɛni e ye o wanɛ de ye keba France 24 ye nin kɛ taama mɛnɛ sisi ma bɔ anw ka maa caman bɛ yen olu y'a ye ko apologie du terrorisme keba nga kuma jumɛn yɛrɛ fɔra kɛnɛ kan yen ani maa minnu kun welelen don n'o y'u ka maa mafalenw ye olu ye dantigɛli minnu kɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ i b'a fɔ de ko anw k'an janto an yɛrɛ la k'anw ka an yɛrɛ kɔlɔsi an bolo fɛn fɛn ye sariya ye fɛn fɛn ye adamadenya taabolo ye fɛn fɛn kan ka kɛ ni o sariyaw kan ka labato ni anw de kama don Faransi mago t'a la bi a mago t'a la sini an bɛ tile o de fɔ mɔgɔw ɲɛna yan n'i y'a mɛn droit de l'homme n'i y'a mɛn démocratie i da ye muso yɔrɔ de sɔrɔ keba n'o tɛ sariya dɔnnaw b'an fɛ yan u ye nin ye u ma kala don u ɲina ka bɛn n'a ye nka a fɔra yɔrɔ min na ko Asimi kɛra général ye u sera k'o commenter k'o lɛrɛgu tigɛ k'o ɲɛfɔ maaw ka se k'o dɔn a fɔra ko nin ko in kɛra surɔ keba fo sisan maa mafalen tɛ anw fɛ yan min kunnafonidilaw yɛrɛ tɛ maa wɛrɛ tɛ yen min ye waleya in kɔn min ye waleya in terejuguya fɔ min ye waleya in kɔrɔ fɔ keba anw ye min faamu a la n'i ye kuma in ta k'a lajɛ fosi t'u da maa caman faliko kɔ maa caman su bɔliko kɔ i b'a dɔn k'a fɔ kabini nin waati laban in na an y'a fɔ an ka laseliw senfɛ n ko Faransi a bɛ ka min ɲini cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔ o ye mun ye ka su bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kabakoya su min kunna yaasa a ka se k'a fɔ ko n'a bɛ tan Nations Unies a k'a sen don nin ko in na sabula halisa an ka jamana saba in an bɛɛ lajɛlen bɛ Nations Unies kɔnɔ keba laɲini ye o de ye u tun y'a miiri k'a fɔ ko n'u nana attaque kɛ Bamako o bɛ nana wolo siyaw bɛ kari ɲɔgɔn na
maaw bɛ wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan o bɛna na kɛ donda y'u bolo sisan u bɛ ka min fɔ i b'a dɔn ko bamanciwale jɛkulu filaw olu bɛna na kari ɲɔgɔn na anw ka dugukolo kan su min bɛna taa b'o la sa n'o ye jamanaden gansanw ye a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ fɛn minnu ka keba o laɲini de kɛtɔ filɛ nin ye i ɲɛ bɛ wulikajɔ fɛn fɛn la interview in dugumana a laɲiniba ko min b'a duguma n'u bɛ k'a labɛn o ye Mali Burkina Niger su caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na olu bɛ wuli ka Nations Unies sɛgɛrɛ k'a fɔ ayiwa Mali ni Burkina ni Niger u kɔni bɛ Nations Unies na n'u tɛ CEDEAO la u kɔni bi yan u bɛ nin tɔn in kɔnɔna na wa tɔn in sariya ye mun ye keba an ka lajɛ sa Ukraine y'a bɔ a da fɛ yan ko ale bina Mali kan ale ye jamana min bɛ OTAN kɔnɔ OTAN jamanaw de ta ye Nations Unies ye i ye jɔn ye ka gɔngɔli sigi a kun i ye jɔn ye ka sanction ta a kama nin fana kelen filɛ nin ye jo sariya jamanaw minnu b'a fɔ ko human rights watch an t'a dɔn mun ni a fɛnw tɔgɔ ka ca u jumɛn kumana nin na France journaliste kɛlen ka nin kɛ olu dun ko olu ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye ko adamadenw ka hakɛw ka lafata an yɛrɛ fɛ yan minnu bɛ n'olu ko k'u bɛ sariya dɔn u ka kow fannen don u jumɛn wulila ka kuma nin na ka nin kɔn nka a fɔra yɔrɔ min na ko Assimi kɛra général d'armée k'o ti bɛn u ka kuma y'o de ye fɛn o fɛn n'o ka ɲi Mali ma ni tubabu ninnu sago don keba ne ye fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna maaw m'a faamuya sa an ka problème ye min i b'a dɔn anw bolo ni Faransi ninnu ka tagabolo tɛ diɲɛ kɔnɔ tagabolo wɛrɛ tɛ yen quoi o de y'an ka problème ye hali sisan an bɛ ka taga sira min ta munna man di mɔgɔw ye parce que u bɛ mun dɔn o t'o sira in ye donc nin degun in an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ɲɛna u k'u hakili to u yɛrɛ la an ka wolomasiri tabaw u k'u hakili to u yɛrɛ la wulikajɔ minnu bɛna na k'u fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula France 24 tableau kan foyi ma b'u da maa caman bɛ se ka faga cogo di maa caman fagara cogo di attaque joli kɛra diɲɛ kɔnɔ terroriste ye mun ni mun kɛ sisan ko JIRIM ale ni JISIM keba nin fila bɛɛ lajɛlen ye kelen ye olu de bɛna na kari ɲɔgɔn na cɛncɛn fo ka jamanaw la su hakɛ mana na b'o la dɛ u bɛna o de ta sa ka taa n'o ye Nations Unies na ko ayiwa k'an y'a fɔ a ɲɛna ko jamana ninnu filɛ nin ye dɛ k'aw yɛrɛ ɲɛ b'u la k'u dɛsɛra anw ka jateminɛ ye nin ye keba an ti ko bɛɛ dɔn dɛ nka an kɔni bɛ min dɔn Maliyɛn fana caman bɛ yen bi minnu bɛ jamana kɔ kan keba u bɛ jateminɛw la u bɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u miirina n'u ka fɛɛrɛ ye min ye u bɛna n'a di jamana ɲɛmɔgɔw fana ma u k'u hakili to o fana na parce que an ka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ nin ko ninnu kalama u ye kalan kɛ u b'a ɲɛdɔn min ye nin fɛn fɛn filɛ senna nin ye keba u b'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a kumaw bɛɛ lajɛlen tɛntɛn k'a jateminɛ a laɲiniw ye mun ye a ko kɛkun ye mun ye mun b'a duguma o Maliyɛn minnu bɛ kɔkan bi an ka u fana lamɛn an ka to ka sɔn maa minnu bɛ yen n'u ye fɛn minnu baara kɛ n'u b'a ɲɛdɔn keba an ka to ka kala dɔn a ɲina ka bɛn n'u ka fɔtaw ye a b'u diya don u yɛrɛ la u ka fasodenya fana a bɛ fisaya u ma sabula u fana ka baara ye nin de ye u bɛ k'a kɛ diɲɛ jamanatɔw ye fu falaki wari la mais u faso u ko ko ayi k'u b'a ka anw ye fu falaki dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u t'a minɛ nka miirina ni baara min b'u bolo jamana ɲɛmaaw ka o dɔn k'o dɔn ka lakariw ye yaasa an bɛ se ka lafiya keba an bɛ nin fɔ bi parce que n'i ye interview in ta k'a lajɛ ɲininkali minnu kɛra kufa la keba a bɛɛ lajɛlen bɛ mun nɔfɛ balaw ni tasuma ni lajaba ni jadi ni ko tiɲɛni kuruw sigilen ɲɔgɔn kan a bɛɛ b'o de kan lafiya kelen bɔda kelen o tɛ a la a bɛɛ ye sitanɛ kumaw ye a bɛɛ ye jatigɛli walew ye a bɛɛ ye bingali walew ye lafiya min bɛ yen ni o bɛ se ka na n'o ye fɛɛrɛw ye k'a fɔ ko min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min o kuma tɛ a la laɲini in dɔnna sisan yɔrɔ kɔni a ma se an k'a fɔ maa ɲɛna tuguni ko Faransi yɛrɛ ko a yɛrɛ bɛ janfa in kɔnɔna na keba don o don an bɛ kuma min fɔ a bɛ ka kɛ i ko suruku bo de a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ fo mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ bɛna na da a la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka kuma minnu fɔ a bɛ sen kan a bɛ golo kan wa a bɛ ka kɛ fana an bɛ segin ka na Mali kɔnɔ keba wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ni ye chef d'état-major ye ko nin waati laban in na an ka jamana kɔnɔna lakana hukumu kɔnɔna na wulikajɔ damadɔw kɛra
k'a daminɛ nin kalo in tile 18 na ka taa se fo a tile 22 ma min ye armée ale baara dɔ kɛ an ka marabolo dɔ kɔnɔna na kalo tile 18 kualakaw fɛ Nara mara la Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw tun b'a fɛ ka mugujugu dɔ don dugu jukɔrɔ min ye wolomasiri tabaw ye o sera ka wuli ka jɔ kɛ o sira kan k'o mugujugu in k'o bali kalo tile 21 min ye Bamanciwale kɛbaw n'u dɛmɛbaga jugu ye minnu bɛ n'u bɛ dugu jukɔrɔ mugu don yɔrɔw la dilikaw fɛ Nara marabolo la fana olu caman sera ka kɔkari min ye u ka minɛnw k'olu caman minɛ u la n'o ye kɛlɛkɛ minɛnw ye u kun kɛlen don k'olu dogo dilikaw olu fɛ Nara ale marabolo la kalo tile 21 hali bi maramafɛn cɛjugu caman n'o ye kɛlɛkɛ minɛn ye o fana sera ka minɛ Amasin ni o ye Intezabaz ye Tasik ale fanfɛla la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ senfɛ Kidal ale région kɔnɔna na kalo tile 21 hali bi maramafɛn ale ni Taji min kun kan ka taa di Bamanciwale kɛbaw ma o fana minɛna Indelimanikaw olu fɛ kalo tile 22 min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw ye u n'u kɔkɔrɔdonbaw u kɔni ye wulikajɔ dɔ kun kɛ sa nin kalo in tile 19 n'o kɛra Tikaw fɛ Sevare mara la maa minnu tun y'o waleya kɛ kɛba wolomasiri tabaw y'olu bɛɛ lajɛlen ɲini sa ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la kelen min ye nin kalo in tile 22 ye hali bi wolomasiri tabaw y'a yira fana k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw ye dugujukɔrɔ mugu dɔ u kɔni kun y'o don dugujukɔrɔ mugu in donna famina sa o ye Nbɛwani ye kɛba ja u nalen no saraka jagaminɛ de la jagaminɛ in senfɛ sa o kɔni kun ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini armée ale kɔni ye taa tugu la min kɛ u y'u yɛrɛ gun ka t'u fili u yɛrɛ ka dugujukɔrɔ mugu k'a ye n'i yɛlɛla k'a bɛ min kɛ maa la i n'o dɔn donc o kɛra Nbɛwani Segu marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka jamanadenw k'u k'u hakilina kɛ kelen n'Ala sɔnna a ma armée a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a bɛna to senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ale armée kelen ni Ɲugawale ni Bamanciwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu tun ye wulikajɔ kɛ Jura mara la ni kalo in tile 21 armée a ma ja olu fana na koyi sabula u tun b'a fɛ ka waleya minnu kɛ Tɛnɛnkun bolo fɛ wolomasiri tabaw ka fanga bonyana u ma kosɛbɛ u ye kɔtɔrɔba bɔli min kɛ o bɛɛ la armée y'u yɔrɔ ɲini ka se ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen larawulili baaraw k'olu daminɛ min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaa minnu bɛ Tɛnɛnkun mara la bi u ka fɛɛrɛ ye min ye o ye ka jan da maaw kana se ka tugu a si la ka munumunu salo kɛ armée ale kɛlen don ka wulikajɔ kɛ o yɔrɔ fana na keba sɔgɔmada in na an y'a fɔ n ko Garugunakaw fɛ an sɔngo mara la jagokɛla dɔ n'o ye Basiru Muru ye k'ale kun taara ta Caw k'a to a ka bagan feere la ko maa kofɔlen kɔni bilara duguladen caman ye kibaruya in sɛbɛntiya an ye k'a yira k'a fɔ ko maa kɔni t'a dɔn sa n'a ye wari sara n'a ma wari sara sabula wari sara ko kuma kun fɔra a la baganw kɔni u taara n'o ye min ye maa kofɔlen ye sa a yɛrɛ segira ka na a ka so Gawukaw fɛ nin waati in na an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na préfet minnu bɛ yen olu ka kalikan o kɛra bi sɔgɔmada in na Tɔnbɔkutu tribunal la min ye tribunal de grande instance ye Tɔnbɔkutu a ɲɛmaaba n'o ye Abubakar Kulubali ye a n'a ka danganw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ye Kiri greffier ale ni Bakun Kante ni ale yɛrɛ ye gouverneur ye contrôleur principal de police Bakun Kante ni ale yɛrɛ ye Tɔnbɔkutu gouverneur ye préfet kuraw ka kalikan tribunal ɲɛkɔrɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra min ye tribunal ye k'a b'a ɲini u fɛ maaninfinw ka hakɛ dugudenw ka hakɛ don bila u ka hakɛw kɔnɔna na baara min ɲininen n'u fɛ u bɛna kalikan min kɛ keba u k'u hakili t'u yɛrɛ la bɛɛ ni kelenya sinsinni u nakun ye o de ye Mali yɛrɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na a ɲininen n'u fɛ sa u ka se ka baara kɛ yaasa jamana yɛrɛ ale bɛ lafiya cogo min a n'a ka lafiya daw bɛ sɔrɔ cogo min kuma tɛ an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni préfet kura ni minnu bɛ yen n'olu tor'u nɔ na keba k'a ɲininen n'u fɛ jamana jɔyɔrɔ jamanakuntigi jɔyɔrɔ baara u k'o kɛ tilennenya ni laadiriya la ko k'u bolo kɔrɔta ko k'u kale keba y'u kale dɛ e y'i kale ya n tɛ ninnu y'u kale dɛ keba n'an bɔra yen o conseil islamique ale tun ka congrès kun ye nin kalo in tile 26 keba n'a tile 27 k'o bɔra a ma han a bilara novembre kalo tile 9 a n'a tile 10 na maa minnu bɛ yen n'olu ye kuluba 2 ye n'olu bɛ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛra n'o ye yaasa baara in bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na n'o ye congrès ba in ye nka yan'o cɛ sa cɛbɔw kɔni bɛ u ka maaw bisimilali la Sheikh Sufi Bilal
sangaw u nana ale fɛ yen an ye ja mun sɔrɔla an ka jɛ ka o filɛ. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah me bacana muso Sofia TV kan bi aw fudante foli mina biami juma la to kalo krita ani segi shamba fla ani muga ani nani delegation bele tamana bi kana bo an karamogo ananye joro ananga waliyula alhaji Sheikh Sufi Bilal senu Sufi bugu tama ani wasa konana nene aw belajeni tama kunye muye anga je ulame yogofe. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أنا شغل لالفة أيام بني دان سبو دبو من بانكا ساين أو كونسيكورا أوري يام ويلي كانسيا bon aye kuma chaman fain ay hakili sigi kuma caman fain n'ala sɔnna ma an fana bɛna baara kɛ n'o ye an seko damajirara n'ala sɔnna ma an tɛna an bolo jigin an b'an ka hakɛ ɲini n'ala sɔnna ma an bɛna baara kɛ silamɛw ka bɛn ani keleya ani silamɛya ka ɲɛta inshallah. An ye sigi min kɛ bi Seku Bilali fɛ yan ala ka kɛ sigi barakama ye an b'a dɔn tɔɲɔ min tanin b'anw kan ani latira min bɔnnen bɛ silamɛya ra an bɛ laɲini de pour que ka latira in sigi silamɛya ra ladiliya a ka don silamɛya la wajibi don parce que ciba ko ladiliya don kelen a ka fisa ni batu tile 60 ye ka ladiliya siɲɛ kelen o kuma an b'o ladiliya de ɲini an y'o ladiliya de sɔrɔ Seku la ka b'o de ɲini anw fana b'o de ɲini ni ala sɔnna ma ladiliya in an b'a ɲini an bɛ jɛ k'a ɲini a ka sabati jamana in kɔnɔ a ka sabati silamɛya ra ala m'o kɛra an ye ala k'an ka jamana taa ɲɛ ala ka silamɛya taa ɲɛ ala ka kɛ mali silamɛw anw laɲini ka bɛɛ kɛ kelen ka bɛɛ de kɛ kelen sunamɔgɔw tijaniya mɔgɔw kadiriya mɔgɔw ali ansar n'u bɛ sɔn ka bɛɛ kɛ kelen ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ bɔ ka kelen o y'an laɲini ala k'o nɔgɔya. salatu wassalamu ala rasulillah. An ka foli bɛ Sheikh Tera ye a n'a ka délégation ma Lamine ka se u bɛɛ lajɛlen ma ka na bɔ an ye bi ayiwa foli bɛnna an ma an ka foli b'u ye kɔlɔlɔ min b'u kan u nana ka n'o lase an ma an ye layidu d'u ma k'a fɔ an seko ye min ye ni ala sɔnna an bɛ jɔ o jɔyɔrɔw la inshallah an ka foli b'u ye u ka cɛsiriw la kosɛbɛ inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulillah. Sheikh Tijani sunɔgɔ a ka nɔgɔ ni darulati mɔgɔ min na i bɛ sunɔgɔ ni degun t'i kan sunɔgɔ ye a ka nɔgɔ alhamdulillah nka ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la o ye ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ ye ala man kununa n'a ka hinɛ ye ala k'o ka kalaya bonya kosɛbɛ n'o tɛ k'i da ka fiyɛ a la o ka nɔgɔn kosɛbɛ ni ko ti mɔgɔ min nka i ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la o ye ala ka hinɛ an ka ala barika da ala k'an kunu ka bɔ sunɔgɔ la inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Min ye o conseil islamique ye a kɔngɛrɛba sa n'o kun kan ka daminɛ nin kalo in tile 26 ka taa kun fɔra tile 27 kɛba ka o bɔra ma koyi k'a bila novembre kalo nata in o tile 9 a n'a tile 10 na yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na min ye o conseil islamique ɲɛmaaya kuraw sigi o bɛ se ka kɛ cogo min na ɲinan maganta baaraw u daminɛna ka ban baara mun bɛ tali kɛ hijidenw ka kalanko n'u ka baarako la sa Ibrahim Jawara ale taar'o kɛnɛ ka a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Nin kunnafoni bɛ se ka bali maa caman na 2025 hijidenw ka formation o daminɛna bi mardi na le 22 octobre 2024 an balima silamɛw ka hiji bila ka sunkalo kɔnɔ o kuma tɛmɛna a mɛnna saudiya jamana a y'a ɲini maa minnu bɛ taa hiji la k'a fɔ hiji baara min filɛ u ka kɔn k'a daminɛ u ka wuli k'a daminɛ cogoya min na baara in ka boli hɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya foyi kana sɔrɔ a kɔnɔna la. Mali famaw fana y'o o kumakan in labato o de la sa bi sɔgɔmada in na maison de aji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise ale yɛrɛ taara bi hiji formation ba alhamdulillah rabbil alamin a coup d'envoi ka taa di bi sɔgɔmada in na maison de aji kɔnɔna la. Formation ni y'a daminɛ ni ko yan balima silamɛw ni octobre kalo
fo ka taa bila hiji waati la sa formation bɛ maison de aji la a tɛ jɔ sanga ni waati a bɛ kɛ maa minnu wulila ka t'u tɔgɔ sɛbɛn u bɛ former maa 44 maa 50 cogoya min na formation a ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ a ka se ka hijidenw nafa cogoya min na an balimaw wuli kuma dɔn o de ka wusa an sen ka di ye saudiya jamana nin y'a ka laɲini de k'a fɔ hiji ko an k'a to fo sunkalo ka se ka sɔrɔ ka wuli bɔn sen kan bɔn kun kan a baara si tɛ ɲɛ o kuma mali maison de aji a k'a dɔn k'a fɔ an b'u fo k'u walimadɔw ka nin baara in na ka kɔn ka wuli cogoya min na hijiden ka se ka lafiya ka taa hiji bɛɛ kɛ madine maka mina musdalifa arafa cogoya min na an balima silamɛw o de la sa a ɲinini bɛ maa bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka taa hiji la 2025 kɔni hiji kabi sisan i ka wuli ka taa maison de aji la ka t'i tɔgɔ sɛbɛn ka da ka baara daminɛna a bɛ continuer dɛ a bɛ continuer k'a fɔ k'i ye nin kunnafoni ye ko ne bɛ fɛ ka taa n tɔgɔ sɛbɛn ko nin y'a bannen ayi tɔgɔ sɛbɛn bɛ continuer ka taa de nka an ka kɔn ka wuli ka taa cogoya min na baaraw ka se ka nɔgɔya procédure administrative olu bɛɛ ka se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ an balima silamɛw Dr Abdul Fattah Sise ale yɛrɛ ye maison de aji ɲɛmɔgɔba ye ni hijiden ye formation ɲuman kɛ hiji bɛ lafiya bolo an ye minnu ye encadreurs ye an mun ye administration ye an minnu ye jamana ye a fana bɛ nɔgɔya an fana bolo donc o de la depuis san 3 an y'a daminɛ ten ne y'a fɔ ministre ye gouvernement de transition fana y'an dɛmɛ nin na o bɛ k'an dɛmɛ pour an ka se ka hijidenw former groupe fitini mana mɔgɔ 30 35 40 ka se fo mɔgɔ 50 ma yani inscription yɛrɛ aw ye inscription kɛ waati min na ni inscription bɛ kɛ waati tɔ ninnu na cogo min na o fana yɛlɛma caman de donna la donc hiji bɛ ka yɛlɛma de hiji bɛ ka changer hiji bɛ ka anticiper an tɛ hiji cogoya kɔrɔ in de la k'a fɔ ko fo ni sunkalo waati sera de ou bien ni sunkalo tɛmɛna hiji baaraw bɛ daminɛ non hiji baaraw bɛ daminɛ depuis hiji an bɔra hiji min na depuis o ma ban yɛrɛ hiji bɛ daminɛ donc Arabie Saoudite o baaraw de bila sen kan ɲina depuis salo y'a daminɛ ɲina fana o bɛ continuer an fana ye nafa caman sɔrɔ a la parce que a bɛ an permettre an ka se k'an ka hijidenw fana sɔrɔ groupe fitini k'u former u ka se ka hiji dɔn u ka se k'u yɛrɛ préparer 13 ani 300 ni 23 min bɛ taa fara mɔgɔ 3 fo 3 tila fo 4 kan yɔrɔ kelen na waati kelen na a ma nɔgɔ donc f'i ka kalan f'i ka dɔn f'i ka ɲɛ dɔn f'i ka faamu n'i y'a faamu fana a bɛ nɔgɔya gɛlɛya foyi t'a la donc vraiment ne kɔni nana aw ɲɛ d'aw kan ka formation in importance f'aw ye aw ka hakili to a la aw kana waati la pour que vraiment aw ka se ka formation in bɛɛ faamu an bɛ tile 5 min kɛ mina arafa munzalifa min ye hiji yɛrɛ ye parce que u yɛrɛ degun de ka bon kosɛbɛ o yɛrɛ ka gɛlɛya de mais gɛlɛya caman b'a kɔnɔ mais n'i y'a faamu i y'a kalan i bɛ sabali i b'a ta ni ala ye i b'a kɛ i yɛrɛ dusukun bɛ lafiya cogoya dɔ la fo i bɛ nata k'a fɔ ko vraiment i bɛ segin ka taa tugun donc vraiment k'aw encourager nin formation in na ne kɔni nana vraiment ka ɲini aw fɛ aw ka formation aw ka ta ni sérieux ye aw ka kalan k'a ɲɛ dɔn vraiment ka dugawu kɛ fana k'an ye pour que baara in ka se ka nɔgɔya an fana bolo voilà ni baara nɔgɔya an bolo a bɛ nɔgɔya aw bolo. Mutakaba ale ye maison de aji formation a ɲɛmɔgɔya bɛ ale bolo. mɔgɔw tɛ bɔ joona ni Mali yɛrɛ tɛ i b'a ye 2025 kɔni jamana caman de ta banna pewu hiji kuma yɛrɛ tɛ fɔ ye bilen n'i bɛ nin tɔgɔ sɛbɛn kɔni 2026 ou bien 27 i b'o de tɔgɔ sɛbɛn sa sinon 25 o tɛ jamana caman de la koyi mais anw de bɛ kɔfɛ nin de ye gɛlɛya ye an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ hiji la kojugu an b'an profiter ka nin micro in fɛ ka mɔgɔ bɛ fɛ ka wa formation daminɛnen de ye nin ye a bɛ continuer an bɛ mɔgɔ ta petit groupe ta ni ninnu tilala ninnu kan ka 6 jours de kɛ 3 semaines n'olu tilala an b'olu labila en mai o semaine min bɛ da o kan traitement mɔgɔ kura bɛ ta. Alhamdulillah an balima silamɛw n'a hakili a ye ni faamuya bi mardi doyaba in na le 22 octobre 2024 a k'a dɔn k'a fɔ san wɛrɛ hiji a formation a daminɛna an balima silamɛw o kuma aw minnu bɛ yen k'a fɔ n'aw y'a laɲini k'a fɔ a bɛ taa hiji la aw kana sigi dɛ a ye wuli nin waati in na a ka boli ka taa aw tɔgɔw sɛbɛn cogoya min na baara ka se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ hiji ka se ka ɲɛ inshallah aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum. Ibrahim Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin laseli ninnu na hiji a daminɛliko la joona nka kiba anw hakili la hiji a musaka sɔrɔli de ka gɛlɛn n'i y'a ye maaw b'a kɛ sunkalo ni fɛn ninnu na sabula mɔgɔ caman bɛ yen mɔgɔw de b'a fɔ n b'i bila ka taa
n'o tɛ ni musaka bɛ maaw yɛrɛ kun o ka nɔgɔn wa ma dɔ la fana ni nin da ka di kosɛbɛ agence tigiw la dɛ parce que jamana bɛɛ n'a ka tiɲɛ don cɛ bɔra k'a fɔ kuma na ko jamana dɔw ka 2025 hiji ko banna ka ban yɔrɔw tɛ kelen anw fɛ yan ni i ye maaw deli n'u ko k'i b'i dɛmɛ ni girin-girinna a ka gɛlɛ kuma caman i ka tagali a bɛ gɛlɛya nka an bɛ dugawu kɛ sa hakili ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma faamuya bɛ se ka na ko la cogo min na kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen kunungo an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye senegalikaw ka fanga sinamatɔn dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ labɛn na sa ka taa kalata la nka a yirala k'a fɔ ko a minɛna sabula a ye ban boloda ban min n'a ye o boloda o nana cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ k'a ni gendarmew kɔni de karila ɲɔgɔn na gendarmew olu ni Bugani Gueye k'u karila ɲɔgɔn na kun min na waleya minnu nana ni o ye sa an balimakɛ n'o o ye an yɛrɛ ka maa ye n'o bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen n'o ye Papisi Jalo ye ale ye faamuyali min kɛ a la a n'a y'a ko ɲɛdɔn cogo min kɛba an ka jɛ ka Papisi Jalo ale lamɛn. Oui, bonsoir tonton Kassim, ça va? Comment tu dis Dembaya? Oh ben non, c'est Papis depuis Dakar. Voyez mon frère dans Bugani Gueye ka kula. En fait, tu sais, inondation fana kelen dans la région de là non. Bon, Bakel de tu es samedi akra samedi donne quoi. Bakel iro Bakel ino aro inondelen do quoi. Bakel fait partie de la région de Tambacounda. Ani Malika surun quoi. Tu sais Brazil dans le Mungara yeji iro inondé quoi. Bon, Bugani Gueye c'est un opposant ou quelle zone de Syrie en quoi. Ou moi fait qu'à Bakel de samedi do. Ou bon no vendredi chauffé, ou beta Bakel samedi. Alors que son président va tourner là quoi. Président va Bakel c'est même le même jour. Est-ce que tu vois? Bon, Bugani Gueye au sera Bagal Dundala, on est Bagal Top le temps de 6 ans. Au sera trop gendarme de Beno, Kumaku Jo, ko président a combat avec demain, à professeur Kadungwa. Bugani de Koko Teke quoi. Ko Noko Teke. Koga faux président, comme me conseiller des gendarmes Roma, Koga fouillé, Kalnaga combat pour Bakel. Bon, sera pour force que de Bakel quoi. Ou sera pour aller miner quoi. Ou y'a miné beaucoup, on a Tamakunda, on a Tamakunda, à la Mekunu. Il y a la manade de dépôt là, à jugement que les bis va dire quoi. Voilà, jugement que les bis va dire, à caractère de quoi. Parce qu'il y a forcé de quoi. Président de Katarom n'a qu'à faire un travail non. Ou alors, il fait l'offre à nous, on a barreau d'offre à vous, c'est le mot au quoi. Alors que ce même jour là, c'était samedi, président Fanabé, c'est le même jour. Est-ce que tu vois? Après, Kuba forcé, il y a essayé d'amener quoi, à jugement que les 30 quoi, de ce mois. Voilà, Bugani Gueye, agara Bagal sera là, comment faire Bagal de quoi. Tu sais, Songo est fait de ira, politicien ou non. Il avec les gars, comment faut. Tu sais, les partis politiques, tu sais, à Balo, Jamana qu'on va là quoi. Songo est de fois Jamana qu'on a douillé. Ko partisan, parti de Tondou de partir la Balo. Donc, à meeting que samedi do, à Douare pour que me flade, Kadam que me flade, ni c'est gramouillé quoi. C'est la première fois dans l'histoire du politique du Sénégal, un parti politique qui a travaillé dans ta salle de ta, qui a meeting qui est beaucoup de choses, qui a meeting la même quoi. Mais c'était incroyable, Toto Kassim. Talim Faradi, qui fait samedi sur Mada depuis 7h, Morodot me arena là. Alors les Jamina de quoi, parce que les trains de l'eau, alors les Jamina de Wafon Dakar Arena. Depuis 7h du matin. Et puis, non, moi, je suis bordé. Moi, je suis non, non, parti politique, c'est la balo de mon avoir là ça. De mon avoir est parti d'où devait partir la balo. Samedi meeting, c'était incroyable. C'était incroyable. Est-ce que tu vois, c'était incroyable. Non, l'élection, il y avait déjà arrêté. Quand on va dans les machines à temps, l'élection, il y avait déjà arrêté. Aïwa, tu vois? An bɛ san 400 wɔlɔfɔ k'olu ye sira kura yira e yɛrɛ de bɛ wari bɔ sisan ka t'i ka kandida ka yɛrɛkofɔ lajɛ an bɛ dugawu kɛ sa o ka se ka ɲɛ sɔrɔ faso nafolo kɔni o ka ye ka to yen kalataw sanumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min kongokaw fɛ a bɛ fɔ groupe masa ko alliance fleuve congo olu kɔni n'o ye bamanci jɛkulu ye n'o ye M23 maaw ye olu jɛra sa ko ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ tuguni ka ɲɛsin kivukaw ma kivu o y'u ka jamana ale kɔrɔnfɛ yan fa ye sudankaw fɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ sɔrasi jɛkulu ye
n'olu wulilen no k'u jɔ sa ka ban boloda pewu Sudan yɛrɛ kɔnɔna na u ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko min ye irisiw ka pankuru dɔ bɛ yen kɔni k'olu ye dankari o la irisiw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaya yira k'a fɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko sabula ko yɔrɔ in ko kɛlɛkɛyɔrɔ don Maroc jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ n'o ye Ura ye ale ka so u y'a yira k'a fɔ ko min ye Emmanuel Macron ye n'a furumuso Brigitte Macron k'olu kan ka taa taamana Marocains fɛ yen ni octobre kalo in tile 28 ka taa bila tile 30 la min ye kibaruya in a bɔra Ura ale ka baarakɛyɔrɔ la ko taama in bɛ tali kɛ yaasa Maroc ni Faransi olu ka balimaya n'u ka bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka sinsin cogo min ka kɛ ni u ka wulikajɔ labanw ye Tunisie jamanakuntigi n'o ye Kais Saied ye n'ale ye ɲɛ sɔrɔ kalata tɛmɛnen na a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ale bɛna a ka manda filanan daminɛ a ka sigili baaraw n'o ye investiture o kɛra a yirala k'a fɔ sa ko a kɔni gɛnna kalata la kalo kelen nin ye min ye maa caman bɛ minnu kɔni tun ye muruti boloda keba fanga sinamatɔnw bɛɛ lajɛlen ma dulomaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛnen ka bila kaso la Tunisikaw olu fɛ yen Turki maa 4 o de fatura bingali dɔ senfɛ maa 14 o joginna wa manciwale ni ɲugalwale kɛbaa dɔ kɔni ye wulikajɔ kɛ u ka jamana minisiri min bɛ kɔnɔna ko kunna a ko min ye bamanciwale ni ɲugalwale kɛbaaw ye k'olu ye wulikajɔ kɛ Ankarakaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ sa n'o ye Karamakaza ye u y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni joginna a ko nɔgɔnin fɛ ba minnu yɛrɛ nana ka na waleya in kɛ sa u kɔni mugu dɔ don u yɛrɛ la ka u pɛrɛnkoyi kamalen min yɛrɛ ye waleya in bɛɛ lajɛlen kɛ ko ja ko mugu dɔ kun sirilen don a la a y'o kɛ so dɔ de kɔnɔna na so min n'o o ye jagokɛ sobara fana ye o la sa olu kɛra ka wolomasiri tabaw kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa waleya in bɛ se ka kunbɛn cogo min na nka waati min na maaw yɛrɛ kɔni tun bɛ giri k'u bɛ kamalen in magɛn tuma min a yɛrɛ sina k'a yɛrɛ mugu kɛ k'a yɛrɛ pɛrɛn ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ Turkikaw ye fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 2 min kɔni ye waleya in kɛ u 2 bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na min ye duguden wɛrɛw ye olu ye degun sɔrɔ a ko kɔnɔna na Turkikaw fɛ yen n'o ye Ankara ye u ka jamana ale faaba kɔnɔna na kɛba télévision so ale ni jabɔ so minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kibaruya in di bi sɔgɔmada in na sabula a balila maaw la Turki ye jamana ye min ye kɔnɔna lakana ko olu kɔni ka o wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ farajɛla jamanaw fɛ yen Irak fanga ɲɛma n'o ye Mohamed Shia al-Sumani ye ale y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 22 ko min ye bamanciwale ɲugalwale kɛbaaw ye maa 9 kɔni k'u y'olu bɔnɛ u ni na ko minnu bɛ yen ko n'u b'a f'u yɛrɛ ma ko État islamique bolofara olu fɛ yen k'u y'a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ a ni na fo ka taa se maa 9 ma wa fana ko Irak k'ale na wulikajɔ kɛ nin waati in na sa yaasa maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka ban bolo da k'a lajɛ k'u bɛna bamanciwaleya sigi u fɛ yen ka dankari a bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɔlɔ k'olu bɔ Mozambiquekaw fɛ yen kalata min kɛra ye keba Union Européenne maa minnu bɛ yen n'olu taara kalata in lakɔlɔsi u ko sigana yera a la dɛ ko namara kasa k'o bɛ kalata in ale nɔfɛ n'i ye maaw ka wari minɛ u n'a fɔ k'a ma ɲɛ a donna ta a bɔra tan dɛ n'o tɛ n'i yɛrɛ y'i ka wari bɔ i na i sago kɛ san 2 ye nin ye sa min ye Italie olu ka ɲɛma n'o ye Giorgia Meloni ye ko ale kɔni ale de gagna kalata la Italikaw fɛ yen kabini san 2 ye nin ye a bɛ fanga la sa keba ko maa kofɔlen ko min ye tunkarankew ka ko ye k'a tɛna ko kɛ ko dɔgɔma ye dɛ ko kɔlen k'a na gɛlɛya ta ko ka ɲɛsin anw ma Chinois olu ka sɔrɔdasiw k'u bɛ fari jagabɔ la nin waati na ni marifakisɛ yɛrɛ Taiwan fanfɛlaw la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Taipei ye kɔni ko yen fanga kɔni sirannen don bi sabula min ye Chinois ye keba ko kunbɛcogo foyi t'u la u jama ka ca minɛn b'u bolo wa mugu kisɛ yɛrɛ u bɛ k'o de ci nin waati in na Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ye a ko ale kɔni sigilen don ka Amerikaw ka kalata in kɔnɔ koyi novembre kalo tile 5 kalata in ko bɛna n'a to sa min ye ale k'a ta n'a bila dɔn nin kɛlɛko in na koyi ko OTAN jamanaw kɔni nana ka na ale yɛrɛ yɛlɛ sa k'ale sensegelen ko k'ale bila ko bi ko ale bɛ fɛ sa min ye Amerika jamana kalata o jaabi ka bɔ joona yaasa ale ni Irisi bɛ cogo min na u ka se ka bɛn ni sigikafɔ kuma kɛ lafiya bɛ na a kɛra caciri ye a bɛ ka bɛn ni keleya ko k'o de ɲini Irisi fɛ min ye Israɛlɛnw ka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale ye wulikajɔ kɛ kunungo sa Anglɛw olu ka fanga ɲɛmaa n'o ye Anthony Blinken ye k'a ɲini o fɛ sa k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ koyi ko yaasa min ye Hamas ɲɛmaa mun bɛ yen k'olu k'o bɔ baara la
ko n'o sera ka bɔ baara la dɔrɔn ko min ye u ka laɲiniw ye u ka maa minnu minɛlen don k'olu bɛna n'olu bɛɛ lajɛlen bila Ngilɛw ka ɲɛmaa m'a jaabi sabula nin waati na Nations Unies maa caman furugufurugulen don ale kɔrɔ u y'a ɲini Netanyahu yɛrɛ fɛ ka dɛsɛ a ka kɛlɛ bolo da dugudenw bɛ ka hakɛ degun min sɔrɔ nin kɔnɔna in na ko a ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka falen cogo min keba l'Américain ka kalata a yɛrɛ kofɔ bɛ ka s'a tɛndegelement yɔrɔ la sa dɛ sabula kumaw bɛ ka gɛlɛya cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ Kamala Harris ale ni Donald Trump ko maaw yɛrɛ tɛ k'u yɛrɛ ɲininka a ko bɛna kɛ cogo min sa wa keba b'a dɔn kɛlɛ min bɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen na États-Unis kalata ko la wa o ye Pennsylvanie ye Pennsylvanikaw ka kalata ko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɛ wa min ye maa fila in ye u ka kumaw kɔni bɛ ka ɲɛsin olu de ma u bɛ se cogo min na ka kalata ka ɲɛ olu ma Iran ni Israel ka kɛlɛ in ko ko document ni gunola ko ma bɔ a ko la sa wa Israel kɔni ko nin waati laban in na ale ka wulikajɔ bɛnnen don min ye Hezbollah ale tɔgɔla banki min bɛ n'o ye Al-Qadari Al-Sani ye ko min ye u ka wari bonba yɛrɛ sa k'a kɔni ɲɛsinnen don ma ko f'a k'o fana filɛ kolonci k'o da kolonci wɔlɔfɔw olu ka maa minnu bɛ Libankaw fɛ yen keba ni Libankaw don wɔlɔfɔw don nationalité fila b'u bolo k'olu dɔw sera ka na Dakar kɔnɔna na koyi min ye wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi ye k'a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Basiru Jomayi Jakar Faye ka taa fara a ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in kɔni ye maa ninnu nana kunbɛn sabula o tun bɛ degun don kɔnɔna na Irisikaw kunun ko olu ye BRICS jamanaw bisimila yɔrɔ la sa n'o ye Kazan ye Kazan yɛrɛ o bɛ babolo min fɛ sa o ye Volga ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi 30 ɲɔgɔnna k'o de nana u y'a yira kɛnɛ kan fana k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine ye a ka wulikajɔ barika bonyana nin ko in na kosɛbɛ ko kabini san 2022 san a ye laɲini kɛ Nations Unies fɛ sa yaasa nin ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min keba ko min ye kɛnɛ in kan ye Vladimir Poutine ani Nations Unies secrétaire général kan ka ɲɔgɔn ye sabula min ye diɲɛ taabolo kura ye BRICS ale bɛ ka taa n'o min ye wa ko BRICS ye keba ko ni lajɛ in kɔfɛ n'o y'u ka lajɛ 16nan ye k'u bɛna n'u ka dayɛlɛ jamana kuraw ye jamana kura minnu n'u b'a fɛ ka don n'u b'a fɛ n'u ka baara kɛ k'u bɛna n'u dayɛlɛ u ye u n'olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na Français ka maa min bɛ yen ni ale minɛna n'o ye Vinatier ye n'a bɛ Irisilakaw bolo a kɔni ko kiiri tigilamaw ye fɛn minnu fɔ ale ma k'a ma jɛ n'o ye koyi a ye weleli kura kɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ ale ka kasobon hakɛ la cogo min na sabula a ka kiiri min kɛra octobre kalo tile 14 a ko k'o kɛcogo ma diya ale ye keba farafinna ani farajɛla bɛɛ lajɛlen bɛ farikolo ɲɛnajɛ min kanu kosɛbɛ o ye Ligue des Champions ye Arsenal ko ale ma dugumasara cɛ de filani fuma k'ale la ko PSG fana maaw kun sigilen don k'o kɔnɔ kunu k'o fana dɛsɛra pewu min ye PSV Eindhoven na su in na sa ko ŋana fila kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ŋana fɔlɔ o ye Bayern de Munich ye ka bɔ Alimanikaw fɛ yen ale ni Barca ko kɔni ye a ko in yɛrɛ tintanba de ye nin tile fila in na bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛɛ bɛna na dolatan min lajɛ bi su in na ko o de ye nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛ wa ko n'Ala sɔnna a ma ko jabaw bɛɛ lajɛlen télévision sobaw bɛɛ lajɛlen bɛna na o ja in bɔ maaw bɛ se ka o sigi fana k'a lajɛ a bɛ se ka ye jabaraninw bɛɛ lajɛlen kan keba ko min y'an ka hôteltigiw ye n'Ala sɔnna a ma ko u ka safinɛw k'u n'a bɛɛ lajɛlen san maliyɛnw fɛ yaasa ka se k'o baara sigi sen kan sa minisiri min bɛ baara ni baara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ale ye fɛɛrɛ kɛ sa hôteltigiw olu ka ɲɛmaaw olu n'an ka safinɛ dilanna musow u ka ɲɔgɔn ye u kɔni y'a yirula k'a fɔ safinɛ kunfɔlɔ bɛna ta ka don an ka hôteliw kɔnɔ n'a ɲɛna keba u na sugu wɛrɛ sɔrɔ nka n'a ma ɲɛ ayiwa olu bɛ safinɛ mun ta ka bɔ kɔ kan u na baara kɛ n'o ye dɛ Alassane Sulemani Mayiga n'ale kɛra AMAPU directeur ye keba a fana ye baara daminɛ Alassane a y'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye lesɔr maaw ye k'u yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko u bɛ baara min na ko maa kelen baara tɛ bɛɛ lajɛlen de bolo bɛ di ɲɔgɔn ma yaasa baara ka se ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo min ye ale ka laɲiniba ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye baara ninnu olu kɔnɔna na lafiya o bɛ se ka na cogo min na keba an bɛ an ka kunnafoniw kun cɛ yan k'a fɔ ko sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kura wɛrɛ minnu bɛ yen k'olu da maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan arajo minnu bɛ anw senkɔrɔma don Mali kɔnɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn bi ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ arajo parisien maaw fo n'o olu bɛ tomiyakaw fɛ o tɛ i sinankun ye sa wa bɔbɔw u ye da dɔ kari tugun wa Seydou Sangare dugutigi an b'a fo
ka sori kɛmɛso fo min ye bayibayi mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale kɔ maraka samake an b'a fo cité la Seydou Kourbe Jara karamɔgɔ don an b'a fana fo colonel Siri Lamine Traoré Ezo kɔnɔna na Segu k'a fo Boyina Babi k'ale fana fo Menakakaw olu fɛ nin waati in na min ye Cɔrɔnɔ Umar As Jalo monsieur le ministre des génies k'an ka foli bɛ s'a ma an tɛ ɲinɛ fiyewu Ibrahim Tukara kɔ BIM bâtiment Faransikaw fɛ yen Gawusu Traoré ale fana bɛ Faransi Sori Sako bɛ Kanadakaw fɛ yen Isa Konate ale bɛ États-Unis min ye Jaba Sidibe an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka Salilakaw bɛɛ lajɛlen fo Jaba ale kelen sababuya la colonel Asa